Bi ye tɛnɛn dɔ ye, juin kalo tile 6. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi nin ye an ka kabako kɛnɛ kan. Bi kabakoba min b'an bolo ka da kulu kan, o de ka fɔ ko jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko Bamakɔ lakanabaliya kɔni hukumu kɔnɔna la, a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin fitininw de bɛ k'i sen don binkanni wale la ka ɲɛsin maaw kɔni ma. Ayiwa, o hukumu kɔnɔna la, a yira k'a fɔ min ye Musabugu ye, n'o ye kin ye, n'o bɛ Bamakɔ kɔnɔna la, ko nin ye funɛkɛni dɔw ye, ko olu kɔni taara binkanni wale dɔ ta ka ɲɛsin maa dɔw ma, ni maa kelen kɔni bɛ yen nɔ, n'o o fatura o waleya in kɔni sen fɛ. Ayiwa, kibaruya mun sera mɔ kɔɲɔ la, olu y'a yira k'a fɔ ko jumadon, min ye juin kalo tile 3 kɔnɔna ye, nɛgɛ kanɲɛ 22 kɔnɔna la, Musabugu, ko a yirala k'a fɔ ko nin ye kamalennin fila kɔni ye, ko olu kɔni sigilen tun bɛ u ka gɛrɛn na. Tuma min na olu kɔni sigilen don, ko denmisɛnnin jɛkulu naani kɔni bɔɲɔgɔnko kɔni sera olu ma, ko bese ale ni bere kɔni bɛ olu bolo. Ayiwa, u kɔni sera olu ma tuma min na, k'u y'a yira k'a fɔ ko u k'u bolola telefɔni di u ma. Ayiwa, o tuma ko kelen, maa fila min kɔni kun sigilen don, kelen bɛ yen nɔ, o bolila. Kelen dɔ in, ale yɛrɛ kɔni ma se ka boli, ko u ye denmisɛnnin ninnu ye bese kɛ ka ani makɔfɔlen kɔni di. Ayiwa, tuma min na olu kɔni ye nin waleya kɛ, a yira k'a fɔ ko nin kamalennin kɔni bɛ yen nɔ, a sen fila bɛɛ kɔni karila, a n'a bolo fila, ani ko a kunkolo dɔ yɔrɔ dɔ kɔni tun bɛ yen nɔ, ko o yɔrɔ pɛrɛnna. Ayiwa, u kɔni taara ka nin kamalennin kɔni dalen to jeli la. Wa tuma min na nin waleya in kɔni kɛra, ko ci binna finitigiw ma, ko olu kɔni sen fɛ ka taa nin yɔrɔ kɔfɛ la. Nka an kɔni bɛ yɔrɔ min na ko bi, ko ni kamalennin kɔni fatura. Ayiwa, min yɛrɛ kɔni ye ni denmisɛnnin ninnu ye, n'olu tun ye maa naani ye, ko a yirala k'a fɔ ko cɛ dɔ kɔni bɔra u dagayɔrɔ kalama, sabula u bolila. O y'a yira k'a fɔ polisiw ye ko ale kɔni b'a dɔn maa sugu minnu kɔni don. Ayiwa, ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni kan bolo kɔni nana kari ni maa kɔfɛlen ninnu kan. A yira k'a fɔ ko ni denmisɛnnin ninnu kɔni si bɛ taa san 13 la fo ka taa bila san 18 kɔni. Ayiwa, ko ni maa kɔfɛlen ninnu kɔni minɛlen, ko y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tun ye minfɛn juguw de kɔni ta, k'olu tun to u yɛrɛ kalama, o de to olu ye nin waleya ninnu kɛ. Nka an bɛ wagati min na ko bi, olu kɔni bɛ finitigiw ka bolo kan, k'u ni kelen min ka kan, o bɛna d'u ma. Ayiwa, ko lakɔlɔsi y'a yira k'a fɔ ko ni wagati min na, kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ yan, a yira k'a fɔ ko nin funɛkɛni ninnu ɲɔgɔnna caman de bɛ binkanni wale jugu kɔni ta ka ɲɛsin maaw ma. Dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ, marifa b'u kun, dɔw bɛ yen, muru b'u kun, ko n'a ɲɔgɔnna caman. Wa nin yɔrɔ kofɔlen na, ko welewele bilalen don min ye an ka lakana tigilamɔgɔw ma, k'u ka fɛɛrɛ kɛ walasa ni majugu ninnu kɔni bɛ se ka ta ka bɔ an kɔrɔ cogo min na, walasa fura bɛ sɔrɔ a la kabini sisan. Wa min yɛrɛ ye bangebaaw ye, ko bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ kɛ walasa mara ka segin so, an bɛ se ka kisi nin waleya ninnu kɔni ma cogoya min na. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka bi kabako kɔni kunnafoni ye ka da kulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la.